kola ka wuli ka sima bi an kunda be seliba kan ni ye seliba ko fo i bi dépenser ko fo ni ye seliba ko fo i bi hami ni fandaw ye ni ladilikan min bɛ bolo bi ka ɲɛsin Mali silamɛw ma ala ye dɔɔni nɔgɔya minnu ye u bɛ se k'u kɔfilɛ u sinjiw n'u balimaw na cogo min i yɛrɛ y'a fɔ cogo min sinji tɛ se ka tugu abada n'an m'a fɔ ɲɔgɔn ma ko hɔn ani ladilikan b'i bolo ka ɲɛsin malidenw ma bɛɛ ni keleya kɔnɔ dɔnnibaaw karamɔgɔw faamaw an bɛɛ tɔgɔ ko maliden e tɛ se ka ne bɔ malidenya la ne tɛ se k'e bɔ a la ɔ bɛɛ ni keleya hukumu kɔnɔ kuma b'i bolo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا الرحمن يا الرحيم يا ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم أمي ورتمفو جمانا مساكو أموفو ala ye jamana kalifa mun na bi an ka foli b'u ye jamana in ala k'a basi an bɛ segin an kɔ waritɛmu directeur a directeur ba a n'a directeur tɔw techniciens alimentaires caméramans ani autrices minnu bɛ k'an yɛrɛw lamɛn an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maa min bɛ ka kuma an fɛ a balimakɛ n'a denkɛ don a n'a ka kalandenni fitinin Baningo Amadu Shugungani Malefiya tɛnɛ diɲɛ ye sababu ye ala ma maa da gansan ala ye hadamaden da ni kodɔn dɔ ye o kodɔn min bɛ jɔn na ni nafa bɛ se ala ka jɔnw ma i ni kuma ka kan nka ni futinɛ bɛ se ala ka jɔnw ma o kuma na faliyaqulu khayran aw yasmut i kan ka k'i datugu ni i tɛ se ka hɛrɛ fɔ i datugu ala kana kuma don an da min bɛ kɛ bɔnɛ ala ka jɔnw ma ala k'a bɛɛ kɛ ɲuman ye salli ala nabi waritɛmu maaw a ye ɲininka min na n b'a fɔ k'a barika da tiɲɛ don sunkalo tɛmɛna sisan an ye kuma kɛ maaw ye kosɛbɛ nka u y'a lamɛn tafsiri minnu kɛra maaw y'a lamɛn ladilikan ninnu u y'a lamɛn diɲɛ bɛɛ tun ko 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 ɲinan bɛ gɛlɛya mali kɔnɔ mɛ an kumana an ko maliyɛnw y'o maliyɛnw y'an laminɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ ye sababu min ye alijinɛ sɔrɔ sababu don hinɛ ye sababu min ye adamadenw ka bɛn o sabu don wa sigiw ka diya sabu don ni hinɛna jɔn o jɔn na hali n'a ti ala dɔn kosɛbɛ walahi kanu na don a la a ye hinɛ k'a taabolo ye n'aw bi jama rɔ a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'i b'i kelen na hinɛ ɲɔgɔn na an bɛ se waati min ma laayafaga waati bi ka na yafa maa mɔ maa min y'i tɔɲɔ yafa maa mɔ maa min y'a datigɛ i la kuma maa fɛ min t'a fɛ ka kuma i fɛ n'o kɛra ni lahara don tile kalayara don min o dɔ bɛ ala bɛ sumaya bɔ i kan o kuma na alisilamɛw ani jamanadenw Baningo Amadu bi ka kumaw ye jamana in kɔnɔ min maaw dɔ yan o maa kelen dɔw bɛ se ka mɔbili kelen san miliyɔn kɛmɛ k'a di maa dɔ ma ale yɛrɛ tɔgɔ Mankutu kama maa min sera k'o kɛ ne b'a dɔn a ka ala Mankutu kama o mɔbili kelen miliyɔn kɛmɛ a fana bɛ se k'o dun laayara k'o tila dɛsɛbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin tigi bi sɔrɔ Mali kɔnɔ jɔn in mago bɛ alijinɛ la maliyɛn la nafolo bi jɔn in bolo i ka wuli yɔrɔ in na waati min bɛ ka na ka sagajuraba wele k'a fɔ a ma bɔn mago bɛ saga 500 la mago bɛ saga 1000 na i bɛ n'a kɛ cogo di n bɛ n'a tila quartier 6 ni ɲɔgɔn cɛ wali misiri 12 cɛ misiri bɛɛ ka 100 sɔrɔ u bɛ na mun de kɛ n'a ye u k'a kɛ u ka laayaw ye n'i kɔnna k'o kɛ sisan maa dɔ tun bɛ na taa juru ta i y'o bɔ juru ta n'o kɛra dɔ wɛrɛ farali i ka baraji kan kokura i bɛ ɲumanya baraji sɔrɔ i kɔnna k'a kɛ i b'o baraji sɔrɔ i ye jigi min tugu n'a ma juru ta bilen i y'o baraji fana sɔrɔ a kɛra baraji 3 maa min mago bɛ alijinɛ na an bɛ waati min na
ka eremoro ku fa malo la dew ka ta jo ka quartier wele ka duma aye ninta ala kama ka dugo kenye aka seli kenai joye ningeba be malikono ya ay do faraka ni manyeka ne mami yo ke kaba ala alijine kle doglu otigi ni ndabala ami wati mi ngono lujuracho dobe ala ko kadae mesetae ayere mangene o lujuracho munu me sisa ni wulila ki joka saka kelengele nyini ku kenyonga lujuracho fara nyanga hali naye ma bakelemo iki kan na vulo do ala kana namsa opmana ala jondo kume o ala joye o de ala ka nabi nyuma doye no de nabila ibrahima kuma mina meleke utemena no bina ta lutu ka jamana mau halaki ala de uchi meleke chefla do akoni tara au bina shi jomi mfe o ine ka jongei no ibrahima utara se ibrahima ka warela o ko salamu alaikum ayala mine opmana ko dna au bismillah Ibrahima dona aka wore kono o ya soro nabila Ibrahima kume baga mise da ka fa baga mise bakele ka di momo ala kamo ni mo bi soro mo kono bi aw wartimula ni nyoro min jira nabila Ibrahima mo ni nyoro bi se ka di mari wartigi do mo bi o pumana na melekaw nana aye baga mise do la je abina fagawiye melekaw kakegu ubi fendo adama de hakili tula meleke hakili de bula uko nabila Ibrahima mo ako baga meshimi de meshimi baga mina ikano faka de ayi dogo ka faka akod nana do bonya ere do be wali ma deme ni bonya do be ni ba feka ma deme adema kofe kuma mina kono gale do ademe yani kono gans kashi anyana ni yo ke kaba ibi baraji sabade soro ala fei bari ye kono gam mi wuli ka bo aka ya baraji iklara ka nusoja kakla ka hamina ko mingla akala ya kola ibi baraji sabade soro ikili wartu sebe maminye mando to ma fo warti ya guluka me dise ka ninga ati fo icheye opmana ayem a muso wele no yesrata e akọ opmana dna una me koy aye baga no fa ka sogo gla kana ni dumini e kana sigi dna unzigile me ka dumini infle meleke o do tu dumini ke obi ka nyon fle nabila Ibrahima kuma akọ aye dumini ke dna no no nyenwa nyefle akọ ati dumini ke wa na nyanya nyefle akwana na kache nuso jama na ka nuso ku ya de uko Ibrahima an shiri fanye meleke udi amina ta lutu ka jamana kafiri nunu halaki ala ko kafiye kabini so dengani na ko dengani minna munyule do ko sebe ala bene nyuma ya suke mami ni mami ngara foni seri ala kanga foni seri ne hami bila ko dengo hami bila ne ya nyuma ya cheya ala na dendi mo mi munyule me ko mi nabila Ibrahima ka sumeda ni awa dengo hami bila meje denge ni mami ya nyini ala fe hali shi koroledo ala ni so denge la mi munyule me ko mi nabila Ibrahima ka sumira opmana nyuma ya tebi meleke nonde me na chogola utara bara me na utara lutu ka jamanaka o ya soro chew ni chew de bi furu doe muso ni muso be furu doe ala ka antanga ka bwama atara job mami lutu kembe datuga dala dinange do be lutu fe aye datugu unana ku be dakara dala opma dinange munu nana meleke nunu yere odedo atara fo unyana muso imve ko ko dinange mani do banga suda unana ku be dakari lutu yi digi daka mami no fanga bina sama meleke ko ekadabla sa ekadabla lutu e dabla dron meleke nunu yu kama ku decision la dron ma nunu bela jele shina ka halakiti opma femme meni bonya ke adama denye nyuma ya de bala sima mabito kasara dola sangono asebelendo Allahumma fuzu wala kono ne mami ngera nyumangela bae ika herebe karsa kono nyina ba kono yen ngala yasa yen ngabunya sa yen ngaduna awamalo besa ala bo fara nyonga kafo ayen nga kasara papier boy ashida mi kumina soro nabi kare ka ke lujura toy aya papier boy aka bla fo duguma o papier mi me digi duguma ibita soro ishi kunda reto godugulo sanve ala be ni ala ka joma nyuma yate gwanzanye ala manyina fonisiro ko fonisiro do nyorobe alijine mingono o alijine be olubido alijine mingono o ala kiraba muhammadu rabi alijine mingono e no e janatul firdausi ala kando kono mamunu ngera no yu nidi ala ka dinero fi sabilillah anu kan nanfolo alijine werabu ya bifo demo ko janatul mawa o janatul mawa wole alijine sedi shutai
c'est du chouya damate kondara nyere fay ote c'est du chouya toé c'est du chouya ye ki kan navolo ta mauto nyole ka kla ka tu sauver jamana dugu do be se foi tu ye be bolo fe beje na ka mine unjeni na ka so unjeni na sungala nun atoba edi la ya farawati in se to fleni nye se mi me oye ku ka shenu fa ku sigi e mami sera ka ere mora ku fa sagala kata dinu ma ala sade waye ala teri ngo ala bisani wari pri do be ala la o ka bongo sebe ala ye sangazo jo alijine la kado ke kilimue akilimu da hagetie nye ka bonyala kado ke kilimu were akilimu bela jele goyale o kadi na nga masaka o ka kilimu ye jie kono ya o pumana ne mami sera ka otigu ta ko bota sumana sisa ala demede misiru be dugi no a misiri dawla iba soro kokote ka dawla mini fiyo hami bula sa kalota ni flanga sanganzo keme misiri na mini ni sebe emi nyesa eka gere misiri na ala kamo kana misiri nzeli ba do kuma chuko fle koi ni yo fle ka alijine bitaki da ikata ulasi alimami ne nana ne ba fe kaka misiri koli kugola ni yo ke kakla ka sagaw fara nyonga ka leiduta ninga navolo ma ba bari fe metigi alay fa alu lima yuridu mima ala jabo deke ni navolo bado sira ubike bari ala ma ko ke jojiye ka labana ni koroma ba dese ba no ma bado o kuma saya baba fe mi kokura ke ode alay ode kama ala ko te ko kula yawmin huwa afisani dongo doni ala bi kokura ke no te jonti si jonga ko ti laba o kuma na ni joami yeni wale ke kamoka misiru jo wali maka koko jo kakla kala yau che ka duma ake ko mi yen nalumai nga ala bolo ede ale teriye mobi ye ko mi te fengala mo wali ti werdo kano la jene eki tugi ka ke bani ni yo ke ino no yere ka na vulu la yani samerete heji selefle milliard joli be bolo wali million keme joli be bolo bangila ibalama do la je heji nege bula ifani munun tunga di ifaterike do kumbe aye geleya beke ani ere fabi nyanve alla jedro chegoroba wele kata dibila taka bietige ika werda mo mimi blaka soka balosa iku blaka ta hejila niyo kesisa wa ie alasa hale kala ya fata ma be ekele tamosa ekele kadi ma hage blaka ta hejila abana ode kama ne amadu shego amadu bango amadu ne bi kalika nofo alai ala ni yenso nanfolo la ni ma di jemo ni ma nanfolo ndo ala ka dafe ala ka nanfolo minena mini nyine ala fe kuma be ndara alikama la nyen ne fo ala komi ne duma ke wartige folo ne bi fe mi nyini ala ka jonfe nanfolo mi me bolo million keme duru million bakele o ye milliard kelenye ala jedro ika million keme flabo ala kana jagabo de mami yera bi wari jagabo o tigi te ga nyini kew nge jaga ka dogo wari duniro ka wari ji alamo jaga ka dogo lake jaga ka bo jaga nyinyoro be jaga ka alijine be nyuma nya fana nyinyoro be nyuma ya ka alijine fana be sinyi deme ka alijine fana be ma do be no ye jaga doni nda ko ji adogo muso na chemo kaba ubi sakuru ke ka dogo muso nguna dasa hali nyina unyanga jaga be dimo otekoy sinyi ya fana nyinyoro be u alijine be alama nyinoko sinyi ba dama nyuma ya ba dama jaga fana ba dama nunu shitikilenyi opuma ni ye jaga jo sinyi joro la ka jaga jo nyuma ya joro la opuma na fe olu tikelenye ebi baraji kilende soro opuma memi nyini na volotigu fe ni ala ye seko amadu yere son ne ba fe ga min fo awye ni ne sona ala fe koma tine bolo kaba ni ne sona le kanga minge mi ko defo aw nyana ni ala ya do ko netina ninge opuma ala kan dota na ala ya do ko netina le ka jon hiji o kane tuta na ya do ko mu ke kaba ala kan so opumande be min ni na volotigu aya laje ika avion ko fela fasisa ika mola ika na hijila ibi ma do ika quartier kono kere ba do ni flani nye ni shibe ata kono hali kata hijila shi ko wele dibilate ko ni mineta de mayala nyosa ika blani malu e faralanga hijita lawka joy mininke joy magobe alala no kera alijine doyoro firdausi kono na itai mamuni kira bi boroke sigiro kelena sallallahu alaihi wasallam o tigibe odela ni mami sera ko wale ki kana fulula ka milliard kelembla ibro bangila e mase kaninke
konde min bi bois na bloquer lembe machi tate ko ye muso min furu kanani yede na ye den wolo o de ta do e sali de ka gele u be shinga ke chete a wari bi do jumena u bi na do ligisi botew u bi na o dayele ka femere kala ya ere sigi ngunda ni minye ala ko pumati fala yani kasa imana minge uitai el biru la ya bula wa zalbu la yunisa kema tadino tudanu ni ma jurumu no de bisrai bari el dayanu la ya mutu juru sara ala tifatu aya baraka yere le aya vila kelenda bela opma saya nana kep mamina koromuso ni nyeji taraban ngo amadu wele kasigi akongoro ke ndoko ke de umba fe kange go so ngono de ngu ko mungera kwa papier temulu akone koroke ne doke min sara ni wartigi kuno ne de mini momo ngola amfana ambasali anya bufile du Bamako ya anya bufile du Segu akwa me adew ne file kangede uye dew nasigi de no na ko ka yoro do di asara ka tere minjo tere kemenani ani ko ka terengele ndi islami o maku ko ke misiri dengele mora français kanicho ako ayi no kume baba kono baba de kume misiri nyo ya na kasa otinya aya faraga cheka kabi ofitini blara kata kalana otifoi doni nazara ojogote opmana na ye wartigi minja yani kasa nyumangla ni sarakaba oya bane mingla la ikoya otitaide ni juguma mingla la odeitai ne badu opma ay nyumanya wati de selefle ameka kloda mamunu nya baga na baga uye ani baga ndigu baga sabaw baga njuraw au ka ala laje au kasra alanye domina klebina kalaya au dayrola domina amina nywanzeka amina wuli kanjo domina ningu washiji adama dawmi nonuke washiji tigitigiro aisra odunye niye baga sakananai baga mi makle tange ebolo mararo ni ko kakle tanafulo nyini oro ye mutu nyoda sani mekera alanyana fengo fe mana ke kaba akere ko mi anga jamana ngono ya chio chi mana fo unyana nu ba fe ka bali nu ye bani kelen kuma medro ebunu wele sabafo ay ne kuma bani rola ka soro bani nyera tale kunga wale re masi telefoni kera le nyana dro chio chi fora ay no ne mase kata ne mi bani la ka kera tan mama bi kaka saka gelera ibo puma ka me ay jamana fo nga gele frontière tisson anga jamana ngono baga mi do an fe ya o te go frontière were kono on de bitana jamana were maliyaw mali bujuraw aw ka laje alakama aw ka hine nyogona aw ka hine mali dewna mamina geleya wati na aw ka ke noya ke pma aw fe saga kumi soro jamana ino ya wa wolofla abilla yabo wa sheki abikella yai saga be ka yalama sanwa sa dobi faraka ni mi farala ka yani jebli ke otibwa ka bli atala jesa atala je aka hine aw yero dairo kama kul min aliha fan fem bela jele mi daddo no min yolime wayabika wajhu rabbika zul jalal wal ikram jon few no so here mawde allah taala no te foyticho nyeda bebina tunu opmana mamunu meka bagala se mo kala je alakama o ka hine alaka jona o ka baga unogoya o ka mishi nogoya o ka saka nogoya nakera nyogome o ka nogoya o kana fo nyogome kele wali mishi kele fe ka jien soratna wa muga saga o te ka se ka laya bobli fanda unse mura laya fagaro koi fanda unse mura laya fagaro niye mobli kelensa million kemefla ko di muso kelema niye million kemefla do sagala ka classe la me oni nyogonje wali lujura chouche wali yatime uche wali misikina oni nyogonje alislame o barajinde na bunya mo ko keleta ede aya jandunina shigo amadu kala jilikando kadi jamana dewma o ko fe min la jilika min di o de jamana dew ayebe mali dew ay nyonganu ay nyokanu alakama ay nyokamu yanye jamana minye furu nyogo jamana do ikera choche ya ibalema do furumbe du jola wali kabla do kono ikera mawo may jamana ino o jamana dew ntise ka banyona foga ke ko mu be nyogo sugudu amunu nana watasimu bihablillahi jami'an wala tafaraqu ala kiram mando sallallahu alaihi wasallam
ala ko anga nyu amine juruba kele na kan ngana farafara juruba kele jume no juru sirile ko tewo anga nyogo kanu anga na nyogo kanu tige anga ben mogo weraw dem se kan jamfa on yere de mama ka nyon jamfa ala kira mandu aye ke nyogo ve aye dine bonya aye kira bonya aye kira kungorota anga na ta ke ala kira kuma shuli ba alkiyama do ala kira mimina sugune do on sallallahu alaihi wasallam do min ga kala ni biye on mina ta ko kuma shuli bagay joro no fe bonya no fe togo no fe ani nyemogo ya no fe ani dunta no fe alislameu femi ye jota e kaba o yitai ala yo defo donite mashila wa fende mabulu fembe ala tay ala bi joda kini ka martawa blagena o de kama ala ba fo ma yaftahi ilahi min an-nas min rahmatan fala mumsikala wa ma yumsiki fara mursala Allah min badihi wa huwa al-aziz wal hakim ni ala hera minga ka joye nona yawla kabini bonyala kabini nanfolola kabi fanga jorola wallahi ala ko fe jomre tsiko mine labli ni ala ko fe mina kate dima ayi nye flamine wala kene ya mine ila ala ko fe jomre mandali ko dima kune me ala ko fe ni jomi norola ala bi femere kiye o de kamo ala ko adi uni asiti jeblakum aye wele ngaw jabi akorote kiti ala wele blene ko ala fembe ba no ala ko aye wele ni mamunu bana kande ala wele kata femere wele mununta ala tnemo fe wele ala ko sayadi kul jahannama dakirina atigu bela jelena do janeme kono otuma bango amadu ni munye ngalla jilikai ka dimbalema maliyon mbalema islamew je jamana werawla la jilikai ndek min ve ka fawye sungala nyekoro mamunu ngalla ya ka dogo la ya batigi kani waso dola ko kala ya ka dogo anga chedo be obin saga kelenza wa bi wolonfla wulada mana se abilo saga siri du kono luanze duba kono ale yere de fendigi do du kono ale kafsa towye wulada mana se kloti baraba dodo me ka bugni mloki dodo ka saga injuru mine ka kare mina kun fa kun Allah eni ka saga ni nyege beteni mi yasa watan duro o jome halo tise ka kashi o kadogo opumana ni mami yo ke kabasa ibi jando ala isigi nyogo mime ni saga nyana matabulo wali saga tabulo ikana saga sugo du anyana ya saga faga bikami la ya fagaro burange be fotro korobugu ale be la ya faga abilla ya faga fo bangoni la ko woro kele klole mbasiri moto kofe ka bamako cheti pan kato ja burake motro korobugu ara ta cho burange be woro were sira akofe kata we fale ni fale ote ala kratai ala kirabe mi fo ni la ya faga yoro ikere dala je yani ka quartier ko sago nay ni ya soro mo te e dafe folo ko tigi desele ndayere la jango kala ya soro al-islamu aw ben nyoro flewa ala kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ya kala ya faga ka sogo ni ka ba ka toto kamangile nyabulu doko mo kira sogo ere to eni ya ako tigi mo ni mine anye sogo imbe soro to eni nyisa ako tani ngenne ka didima yamo ako nani ngadema ya ni nuka ba onti ni mbaraji soro la harabli opmana e mami mi sogo jaka blay la ya fagale ko fe 2 semaines 3 semaines fa ba bo frigo kono kadu fanda ma naji kelenge ala ye ala soso ima ala sale ye ala soso de sogo mi bo dugu wera la ko ka di fanda uma arabu do be deme do kala akonya be ka di awma aw munuma naw bina sogo ine bloqué ka di mogoma setigi e munu nye ka fanda untoy ala bina nyini ngalu sema wala la harado atna se ka minjabi ninde pimele fe kan fawye ma mi duga o keninga sisa dimya minumbe ni alama senu u chewi ibi mo lu fana fede aywa demaya munumbe ni alama seduma bari matna ta e jako ya deme wele ko ni ndara ne ba do fonu nyina na mamingo note c'était maomae mado malien setigi bina simo ki deme ngani mogo mase aw mo ka deme o demba ya ka tani alay wati be ko bela geleya shiate fandanjiate ni ala jora ka kina minge domina iloke opmana
kata soro muso do kelembe ka sota ere fere da ko la ya ere masoro amaso made la ya ma wajibiya ka so mode fanda ni mami ga la ya masoro ka fa ala kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam ale la ya faga wala ya be am silame bo alkiyama minyi ka fanda ya minani ala ka minani akana kenya na kima la ya faga ni ma soro pew aya kan najini do aka date madamu amase ka minenjelamo ni mine ko ni cera ka ba ala ko boraro ni che fora nyongo kenye kumuna ala ko borala demsa nga awa selfini ko o fana bala muso daw be olu be do nyonga ka nyongo mla futne kono ni watina ala dungo aka qur'ane bakono wala tajassasu aw kana nyongo sogobe ni tara ma shiso kono iye dunungorani sirile jurula akalla yadu iye saga sirile akalla yadu iye bakoroni ye akalla yadu ye mishi we la ye kana fa ye ka fe che la ya minza obi se wa bi shekimo inana do inde bla futne kono minye saga sa watan duru wayni ala be nyona aya jando ni nyoro la deunga finu muso dobi aka almor dayele aka deunga selfini ko boko yira imi ka che ka bara ma fo sa yugu ko o ne che ale genzeneri kala ne tawla emina no foyi u ka duci wayni ala be nyona ala kan kishu toroma muso minye muso nyumae kebina tajo ala kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam afuru muso joro la lahara do opmana ni che fenzoro idade aka ama fenzoro opmana idade aka na fenzoro abarka da na ma fenzoro idade aka ika ala ko ka ke chugola ni sando jarawla ala fa abina fenu foka hine mogodola opmana haza السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم